An balma lamɛnnikɛlaw aw salam aleikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw ko ɲuman dɔn. Aw sɔgɔlen bɛ aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Jeje Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔ yɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni la sutuma bi ntɛnɛ ye dɔ furancɛ daminɛ dɔ fɔlɔ don bi ntɛnɛ bɛnnen bɛ nanzara san kalo sabanan marisi kalo don bi o tile 27 ye ka bɛn 2023 san ma farafin kalo min n'i y'a sɔrɔ n'o ye sunkalo ye an balana k'a fɔ bi o tile 5 ye jate la san kalo kɔnɔntɔnna don yira san 1444 san dɔ dugawu de bi kɛ ala ka ɲɛ k'a d'an ma. Bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ kunungo tun ye marisi kalo tile 26 ye o ye don ye don min y'a sɔrɔ o kɛra Musa Tarawele ale ka fanga dafirilen ye o sankumɛ an ka jamana kɔnɔ na o baaraw laada tilenna an ka jamana kɔnɔ na kunungo kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la an ka jamana kɔnɔ na min ye wulikɛjɔ ye bi bi na ka se ka fara ɲɔgɔn kan kɛrɛnkɛrɛnnenya na Sayi marabolo kɔnɔ na Masina marabolo kɔnɔ na Sayikaw fɛ yen dɔgɔfura ye tɛmɛnen garabaliba dɔ dayɛlɛla ye o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la. An ka jamana kɔnɔ na min lakana bibi na ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na ka taa se lakanabala Masina marabolo kɔnɔ na o ko bɛ cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni baba ye bi k'a fara kunnafoni wɛrɛw bɛ yan fara ɲɔgɔn kan lasɔmɔ balimakɛ n'aw denkɛ fa Abdulaye Kulibali ala ka ɲɛ k'a d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a dɔn k'a fɔ kunungo tun ye marisi kalo tile 26 ye n'o kɛra o ye don kɛrɛnkɛrɛnnen an ka jamana kɔnɔ na bɛɛ jɛ fanga ma a bɛ se k'a fɔ ko don min n'i y'a sɔrɔ a bɛ maaw hakili jigin o la Musa Tarawele ka san 23 bonyanko bɛɛ lajɛlen kɔfɛ dan ye sigilen min k'o ka fanga na o bɛnna marisi kalo tile 26 dɔ de ma o min kɛra n'i y'a sɔrɔ n'o don in sera laada bɛ tile an ka jamana kɔnɔ na kunungo an ka jamanatigi n'i y'a sɔrɔ kolonɛli Asimi Goyita ka fara minisiri ɲɛma ni jamana ɲɛma caman bɛ yen min ye Mali ɲɛma olu fara ɲɔgɔn kan ni ka se ka taa maa minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'i y'a mɛn Najini dɔw su don min ye ka dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ ni o wulikɛjɔw senfɛ n'olu kasara u ni na ka taa jiri feere da olu sɛlɛdɔw kan n'o y'o kaburu ko ye o senfɛ jamanatigi da sera ma démocratie an ka jamana kɔnɔ nafa ye fɛn jumɛn ni mun de kan ka k'u fɛ a da sera nin bɛɛ lajɛlen ma ka jamanadenw ka foli ta ka ɲɛsin maa minnu ni tora ka dugudenguw ye o n'o kɔfɛ jamana bɛ bolo mun ka bibi na a da sera kuma caman ma ka tila ka foli ta ka ɲɛsin jamana lakanabaaw ma bɛɛ fanga kɔni ni ala sɔnna ma ko dandi kɛra la an bɛ dugawu kɛ kuma minnu fɔra kunungo n'i y'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan jamana ka ɲɛta don ala ka Mali bolo sira kan n'an bɔra yen an balana k'a fɔ min ye ka dɔn k'a fɔ dɔgɔfuranya tɛmɛnen na ka dɔn k'a fɔ Masina marabolo kɔnɔ na kɛrɛnkɛrɛnnenya na Kolongo ale komini kɔnɔ na dugu min n'o bɛ wele ko Tongolongura cɛkɔrɔba dɔ ale kɔni bɔra an balana k'a fɔ ka sanga ni waati laban na maaw kun hakili k'a fɔ ko n'i ye marifaciw kɔni sumalen ye a bɛ maa caman kɔnɔ k'a fɔ ko jadewala tigɛlamaw kɔni k'u kɔni t'a mɛn o cɛkɔrɔba in bɔra Tongolongura k'a ka foro ka bɔ dɔrɔn ka tɛmɛ a ka foro da fɛ a taara bala jadewala tigɛlamaw la yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen u kɔni marifa ci a la a y'a yɛrɛ ka fa b'a yɛrɛ ɲini u tila ka na caya ma fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka marifa ci a la fo ka na guwan na k'a sɛbɛkɔrɔ fa ka marifa kɔni ci a la fan bɛɛ lajɛlen fɛ fo ka kasara nin na tuma min na n'o kɛra dozolakaw ye mankan mɛn olu kɔni y'a yɛrɛ ka fulu bɛ bɔ joona ni ka se ka bolomagɛn ta ni ka ɲɛ s'a ma o kɔni y'a sɔrɔ waleyajugu kɛbaa ninnu y'u ka waleyaw kɛ ni ka tila ka taa Tongolongura bi an balana ka fɔ u ka kɔrɔfɔw la ko jamana ɲɛmɔgɔ hali b'u ka wulikɛjɔw kɛ dɔ ka fara kɛtaw kan n'o tɛ basigi kɔni k'a kuma bɛ ka fɔ nka o n'a tabalele kɔnɔna na olu kɔni ka dɔn k'a fɔ dabuw ye sunɔgɔtiw ye kuma kɔnɔmana tɔ dɔrɔn u bɛ se ka lakana cogo min na an bɛ dugawu kɛ o hakilila wala k'olu sabati n'an bɔra yen ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na Ndobugu ale yɔrɔw la yirala k'a fɔ ko nin waati laban ninnu kɔnɔna na ko an ka jamana lakanabaaw ye wulikɛjɔ dɔw kɛ o maraw kɔnɔna na k'o kɔni kɛra so ye ka jadewala tigilamaw ko maa caman k'e ka dɔn ko ka se ka dankariw la ka moto dɔw k'olu sɔrɔ wulikɛjɔw senfɛ k'e ka dɔn k'u kɔni kungogolo dɔ kɔnɔna na k'u ye bɔrɔndɔli ta ni ka ɲɛ suma ka sanga ni sigidama dɔw ka fɔ ye ko hakilila minnu bɛ sen kan bi n'olu taara ɲɛfɛ k'a dɔ bɛ la kan kun bɛ basigi min kan k'o bɛ sabati an bɛ dugawu kɛ a bɛ ka fɔ cogo min na ala k'a bila o sira ka jamana k'a basigi n'an bɔra yen dɔgɔfuranya tɛmɛna dɔgɔfiri marabolo kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya dɔgɔfiri K20 ka taa K22 la fɔcogo la dɔgɔfiri pelu kan ka na se kadɔ kama olu ni ɲɔgɔn cɛ mɔnikɛla dɔw bibi na u kɔni kɛlen bɛ ka kɛ sababu ye jadewala tigilamaw n'u ye maaw to mɔnikɛlaw bɛ yen maa t'i fa fɛn ka bila i balo fɛn maa t'i balo fɛn bila i fa fɛn olu bɛ taa mɔni kɛli min kɛ o de senfɛ ko b'u to bibi na dɛrɛnw kɔfɛla la ka mugu ci ka ɲɛ suma o kɔni kɛra sababu ye ni ka se ka bosolaka dɔ an balana k'a fɔ bosokɛ dɔ ni ka se ka marifa ci ale la ka to a ka mɔnikɛ senfɛ o kɔni kɛra sababu ye ka se ka kasara a sɛbɛkɔrɔ jɔnkɛna u y'a ta ka taa n'a ye lapitani ɲɔnɔ ɲɔnɔnkaw kɔni ka dɔn k'a fɔ bana in gɛlɛya fɛ bibi na k'a bɛ segu
ma caman ka fɔla le bi k'i ka dɔn k'u kɛlen bɛ k'u ta de kɛ yɔrɔjanw fɛ walima ka mugujugu don walima ka se ka gɛlɛya ta ka maaw suɲɛ ko ni fɛrɛ ma tigɛ hali bi ka se ka nin k'a dɔ bɛ dɔ hali bi k'u bɛ dankari maaw la sigida la an bɛ dugawu kɛ jamana in basigi na lafiya ala k'o sabati n'an bɔra yen an balana k'a fɔ min dugusɛnakaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya k'a lɔn k'a fɔ sinzani kɛrɛfɛ a yirala k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya ka don k'a fɔ marifatigi minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu bɛ wele ko dozolakaw k'u ye dankari dɔgɔ fɛrɛkɛ in kɔnɔna na maa dɔw la du dɔw maa la du dɔw bɛ yen i ka don k'a fɔ maaw la ka se ka taa i ka don k'a fɔ marifa ci ta ka ɲɛsin olu ma nin min kɛra dɔw ko maa saba olu kɔni kasaraw ne na kunnafoni na ko maa kelen banabaatɔw la fana k'o tilala ka kasara ka fara maa saba in kan nin min kɛra nin kɔni bɛ ka maa caman kɛmana gan bi maa caman ka fɔ la ko ni digisɔnna yɛrɛ jateminɛ k'i ka dɔn ko dozoya dugudo kabini kuma jan ka tila ka na nin waleya in ta ka ɲɛsin o ma ko dɔ yɛrɛ tɛ dɛ ko dozo minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u bɛ ka nin baara kɛ dɔw ka fɔ la k'i ka dɔn ko bandiya tamasiyɛn de ye nin kabini nin kɛra jamana lakanabɔ kɔni wulikajɔ ka o yɔrɔnin bɛɛ la ka se ka taa maa dɔw kɔni minɛ ka taa maa dɔw minɛ dozo ninnu na an bɛ waati min na komi olu bɛ sariya tigilamɔgɔw ka bolo kan maa caman ka fɔ la k'i ka dɔn dozoya kɔni tiɲɛ na ka dɔn k'a fɔ fɛn dɔ fɛn bɛ yen n'i y'a sɔrɔ sigidaw kɔnɔna na dɔw tun y'a yira k'a fɔ ko a kɛli kɔni k'a b'u nisɔndiya nka ko dɔw y'a yira k'a fɔ ko a dɔw bɛ yen olu bɛ ka dozoya kɔni tɔgɔ tiɲɛ bandiya la ka se k'o kɛ ka marifa ta ka taa dankari maaw la k'a sɔrɔ sɔnna ka kɛ lakana ye k'a bɛ kɛ k'olu bolo de marifata ye ka se ka waleyajugu ta ni ka ɲɛsin maaw ma ni fɛɛrɛ ma tigɛ i ka dɔn u bɛ yɔrɔ yɔrɔ dagaw kɔnɔna na ka se ka wulikajɔw kɛ ka fu siri o dan na k'a dɔ bɛ kɛ dɔ la maaw ka lafiya kɔni k'a bɛ fu siri o dan na an bɛ dugawu kɛ jamana in basigi lafiya bɛna sira min fɛ ala ka mali bila o sira kan n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ farabugukaw fɛ yen dɔgɔ fana ye tɛmɛnen na min ka dɔn k'a fɔ balo dɔw kɛrɛnkɛrɛnnen ka dɔn k'a fɔ an ka jamana lakanabaa u donna n'o ye ka foli ta nin yɔrɔ in na ka ɲɛsin u ma o baara minnu n'i y'a sɔrɔ n'o kɛra nka min bɛ hali bi ni k'o fara a kan an b'a lɔn k'a fɔ balo min donna k'i ka dɔn ko balo tɔ min bɛ yen n'o kun kan ka don olu ma se ka don dɔw kɔni donna maaw kɔni mankan dalen bɛ nin waati na u bɛ foli ta ka ɲɛsin o baara ma nka min bɛ yen n'o jabajɛlen bɛ hali bi k'a dɔn k'a fɔ balo min n'i y'a sɔrɔ o donna o sen fɛ kɔngɔ kɛlen ka maaw dɛsɛ ka maaw bana u tilala ka bɔ n'o maa caman fana y'u fɛ min ka dɔn ka farabugukaw ani u ka kɔrɔfɔlamaw na bi hali bi u bɛ fɛn min ɲini fanga fɛ wulikajɔ de ka kɛ ka se ka dayɛlɛ farabugu bɛ se k'a ka lamalama k'a yɛrɛ ma cogo min na n'o kɛra farabugu ɲininen tɛ k'a fɔ k'u bɛ taa kɔni k'u sara maa la ka taa balo ɲini yɔrɔ wɛrɛ la ni fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛra ka se olu ka dayɛlɛ olu mago bɛ fɛn min na u bɛ se k'o baara k'u yɛrɛ ye an bɛ dugawu kɛ o hakilila min bɛ yen n'o ye welewelemada ye ala k'o sabati n'o tɛ k'i sigilen to kilimu jukɔrɔ walima k'i sigilen to yɔrɔ dɔ la k'a fɔ ko farabugukaw k'i ka dɔn k'u kan ka labɛn walima k'i ka dɔn ko farabugu labilalen bɛ ko farabugu ko gɛlɛya tɛ yen e ka dɔn nin ye maa caman ye minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u bɛ kumaw fɔ min ka se ka maaw ni ka dusukasi ta ka ɲɛsin u ma dɔw yɛrɛ ka fɔw la ko maa minnu bɛ farabugu kuma la k'olu ka taa fara sɔrɔsiw kan k'a sɔrɔ o waati kelen kɔnɔna na jamana kɛlen bɛ ka danaya da olu ka k'olu ye député walima olu ye maaw ye maa minnu bɛ yen n'u kan ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ ka jamana kunkan kuma fɔ nin dɔw hakili t'a la k'a fɔ ko nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ k'u bɛna parti dɔw de b'u bolo farabuguka dɔw bɛ se ka kɛ ɲɛmaa ye walima farabuguka dɔw bɛ se ka ɲɛmaa ɲini a partiw kɔnɔna na fɛn bi fɔ an ka sabali fɛn ka di ye walima nin madan tɛ dɛ jamana kɔnɔ gɛlɛya minnu bɛ an da ka s'olu ma n'o kɛra an kanubaw min ye ka dɔn fan lakanabaw ye a bɛ ka sɔrɔ k'olu timinanja baaraw bɛ se ka sabati cogo min na an bɛ dugawu kɛ jamana in basigi na lafiya ala k'o sabati farabuguw bɛ gɛlɛya min kɔnɔ la maa si ka sago tɛ nin a kɛra mali yɔrɔ yɔrɔ an bɛɛ ka hɛrɛ tɛ an bɛɛ ka sago tɛ dɔwɛrɛ ye jamana in labilali don an bɛ dugawu kɛ ala k'u labila n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ yolo kɛrɛnkɛrɛnnenya fatinɛ marabolo kɛrɛnkɛrɛnnenya fatinɛkaw fɛ yen min ka dɔn k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya yolonkaw fɛ yen dɔgɔ fana ye tɛmɛnen na i ka dɔn olu ka suguden dɔw natɔ la marifa kɔni marifatigi dɔw kɛra so ni ka se k'olu kɔni minɛ ka se ka nafolo b'u kunna ko fo ka dɔw kɔni ci ka dɔw yɛrɛ jɔngi o min kɛra siri kulubali ale ɲininkali kɛ a kɛ ɲɛnaba dɔ la n'i y'a sɔrɔ a kɛra ale yɛrɛ la a ye kuma min fɔ o bɛ fatinɛ an balimakɛ a b'a ɲɛfɔ an ye e ye jɔn de ka bɔ mini. an tɔgɔ amadu tarawele ka bɔ fatinɛ ko in kɛra cogo min na an dalen yɔrɔ sugu dɔ ne ni fulakɛ dɔ an pasase mɔgɔ fila donna mobili de ma a kun d'an ma mɔgɔ bila segu a sigitɔ an mɔgɔ fila de donna kunna chauffeur kɛ n'a ka paranti ko maa fila kun dɔ an mɔgɔ n'an dɛmɛ mɔbili kɔnɔ ala y'a kɛ an bɛ ka na an sera dugu la ko tujugu la n'an bali kɔnɔ ne k'a fɔ k'an k'an jɔ ten nɔ k'an ka bɔ an bɔra mun kɛ u tilala ka fɔ an ka don ko wɛrɛ fala dɔ bɛ tujugu la ni kɔrɔ cɛ o fala in ye n tujuya tɛ kilomɛtiri kelen ɲɔgɔnna ye u nana na anw ye yen nɔ wa o sɔrɔ k'an file kɔ u ye chauffeur kɛ ka wari fɛn minɛ a kun ye voyage fila kɛ fatinɛ ni segu cɛ u y'o voyage fila bɛɛ wari minɛ o na o y'a sɔrɔ 1000 kɛmɛ ne tun ye 1000 ɲɛma dɔrɔn kɛmɛ in ye judɔ ye nka cɛnɛ u ma se o ma ne ni fulakɛ min don u ye o yɛrɛ fili ne 200 minɛ o na n'o tɛ u kɔni ma wari sɔrɔ ne yɛrɛ ko o sɔrɔ ka taa anw da an disi kan ditu dɔ kɔfɛ o sɔrɔ ka segin ka taa mototigi ninnu nɔfɛ anw dalen an disi kan an tulo bɛ u ni mototigiw bɔ ɲɔgɔn na wa u tilalen mototigiw fiyɛli la an fa na mototigi n'u ye wari caman bɔ o de tɛmɛna anw na o ni jɔfaramakɛ dɔ olu tɛmɛna mun kan anw ka sɔrɔ ka wuli ka dawuru nɔ kan an nana se tati la mun kɛ an yɛrɛ jɔra ye ka an ɲɛfɔ olu ye k'u y'a ka 2 ni dɔɔnin de bɔ
min ye maa saba ɲɔgɔn na ka wari bɛɛ bɔ a sen moto tugura a bɛɛ ka wari ka ca. O kɔfɛ u ma gɛlɛya ta ka ɲɛsin maa ma wa? O kɔfɛ u ye gɛlɛya ta maa ma de mɔgɔ wɛrɛ bɛ yen o jɔyɔrɔ mɛ tɔnga o y'o ka wari bɔ sakirimaga dɔ fana bɛ yen nɔ o yɛrɛ fana ma moto ra y'o fana ka wari bɔ o mɔgɔ saba bɛɛ ka wari ka ca. O y'a mototigi ka miliyɔn 2 dɔɔnin bɔ o y'a ale ci kosɛbɛ yɛrɛ de fo k'a kiri k'u yɛrɛ hala k'a sara u y'a ka wari bɔ u taara kɔfɛ ale ka sɔrɔ ka wuli k'i sɛnsɛn quoi. Maa ninnu ye maa suguya jumɛnw de? Bon maa ninnu ne yɛrɛ kɔni ye maa bilenman dɔ kɔlɔsira a tɔ bɛɛ tun ye maa finman ninnu ye jakata kelen mara ni awojini ninnu u kuma ka se maa 10 fɔ ma ne kɔni bɛ se ka wari min a ka ci lase faama ma u k'an dɛmɛ ni enquête a ko la quoi sinon tɛ an kun tɛ nin tɛ nin na dɛ attaque 3 yɔrɔ kelen la kalo kelen kɔnɔ o an tɛ kɛra tile 3 heures waati dɔw kɛra sufɛla ye kalo kelen kɔnɔ attaque ma 3 sinon a kɔni gɛlɛyara ma dɛ. An balolen k'a fɔ ni tun ye an balimakɛ dɔ kan ye kɛrɛnkɛrɛnnenya min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'a gɛlɛya taara ka ɲɛ sulu yɛrɛ ma an bɛ dugawu kɛ ko nin waati laban ninnu kɔnɔna na lakanabaliya nin yɔrɔ ninnu na maa kun t'o dɔn o bɛ ka sabati ka tila ka wulikajɔ kɛ min ye ka dɔn k'a fɔ waleyajugu kɛ ko 3 ye o baara bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ o baara bɛɛ lajɛlen kɛra olu la fɛɛrɛ ka se ka kɛ ni ka se ka nin baara in ni ka bolo kan an bɛ dugawu kɛ a fɔra cogo min na fɛn min basigi lafiya ala k'o sabati n'an bɔra ye an ka jamana kɔnɔ na CNT ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ colonel Malik Njaw ale tun taalen bɛ taama na Irisila jamana kɔnɔ na o sen fɛ e ka dɔn a ye baara caman bila sen ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya sango bi jamana Mali ni Irisila jamana ni ɲɔgɔn cɛ tɛgɛdi ɲɔgɔnma minnu bɛ yen ka se k'olu dili don o sen fɛ colonel Malik a ye kuma min fɔ o filɛ. An ye min ye vraiment a y'an lawasa baara yɛrɛ kɛcogoya walasa kɔrɔlenw kana tunu o cogoya la ale ni Irisila kɔrɔlenw yɛrɛ an ye minnu ye ka da kan k'a fɔ ko u y'a yirana k'a fɔ ko Irisila ye kɔrɔlen jamana ye et puis dɔnko ni seko jamana don u nana min yira an na bi a y'an wasa parce que an y'a ye k'a fɔ ko gɛlɛya tɛ mɔgɔ bali taga ɲɛ la ni gɛlɛya don u ye gɛlɛya kɛ u ye binkani kun nka bi o m'u bali ka kɛ u ka hɛrɛw kɔnɔ bi donc o yɛrɛ de ne fa kosɛbɛ n y'a ye k'a fɔ ko u sewalen don bi u yɛrɛ ye donc u ka kɔrɔlen u nana o yirana an y'u ka denmisɛnninw fana ye u bɛ ka n'a fɔ olu ɲɛna walasa sini ma bɛɛ ka se k'a dɔn k'u ka maakɔrɔw ye nin de kɛ u ni o dusu ka taga n'u ma dɔ fara o kan u kana se ka fɛn bɔ o la donc ne bɛ min fana ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ an danbe mɔgɔ tɛ na a ta k'a yanka an yɛrɛ de b'a yanka donc an wasona ko de don an bɛ waso n'an bɛnbaw ye an bɛ waso n'an ka mɔgɔkɔrɔw ye an bɛ waso n'an ka kɔrɔlenw ye donc an b'o de da kɛnɛ kan walasa mɔgɔw fana k'a dɔn k'a fɔ an fana ye jamanaba ye an fana ye kobaw kɛ ka tɛmɛ donc bɛɛ ni i ka tagabolo don. An balolen k'a fɔ ni tun ye Mali CNT ɲɛmaaba ye colonel Malik Njaw a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ min yera ni sɔnni sigira o kan ala k'a ka ɲɛta ye ka ɲɛsin jamana fila bɛɛ lajɛlen ka nafasɔrɔ siraw ma n'an bɔra ye an balolen k'a fɔ min ye bi na sunkalo n'a ma ɲɛ k'a fɔ u bɛ sen na gɛlɛya kɔni tiɲɛna la ka kɛ dɔ k'a fɔ o ye gɛlɛya ye sunkalo ye damana gɛlɛya sango a y'a sɔrɔ foyi tɛ maa minnu ka bolo kan kɛrɛnkɛrɛnnenya falajɛ garabali la maa minnu bɛ bi na sunkalo kɔni k'a nana gɛlɛya sɔrɔ wa dɔ fara gɛlɛya kan dɛ o baara minnu bɛ sen na min Ama Jalo ale b'o ɲɛfɔ an ye ka bɔ falajɛ garabali la maa corolenw ka hukumu kɔnɔ an ka lamɛn. Kibaru minnu bɛ an fanfɛla balo tɛ ji tɛ so min bɛ ka dɔn a tɛ mɛ min bɛ an kan na sisan baloko de la sunkalo sera foyi tɛ an bolo ka kɛ sugiri ye mɔgɔ a banna ka daminɛ sisan ka na n'a ye dɔɔni mɛ sago ala sago ma hali sisan an bɛ silan bɛɛ fɔ k'a waleɲuman dɔn mɔgɔ a bɛ deli ka min kɛ kɔrɔlen a bɛ jija ka o kɛ k'a f'a ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan seginba de bɛ an na sisan sunkalo fana jɔra jagoya an bɛ sun n'a y'a dahirimɛ sunkalo sɔrɔ o bɛ an ka hakili la. An balolen k'a fɔ ni tun Ama Jalo kan ye kuma in tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ ko maaw bɛ deli ka fɛn min k'u ye n'o ye dɛmɛɲɔgɔnya ye maaw k'a lajɛ ni k'u bolo magɛn sunkalo jɔra o bɛnnen bɛ gɛlɛyaba de u fan fɛ sango u bɛ se ka diinɛ yɛrɛ ka se ka matarafa cogo min na an bɛ dugawu kɛ ala ka sɔrɔli yarabi ala k'o yakubaya n'an bɔra ye min ye police de la proximité fɔcogo la ka fɛɛrɛ balalen tigɛ ni ka se ka an ka lakanaw ka se k'olu sabati anw yɛrɛ ka gɛrɛ an ka yɔrɔw la sigida la n'an ka lakanabaw ka se k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma sango bi na lakana u bɛ se ka sabati cogo min na o kɛra kalan dɔ ye denmisɛnnin sifinnaka 100 bɔɲɔgɔnko k'olu kalan commune 3 kɔnɔna na o baara min kɛra mais i ka dɔn k'a fɔ a ko ɲɛma n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ fa Kalifa Jakite la ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn.
nin projet in an y'a walida nin y'a san 7 ye n'a bɛ fɔ a ma ko police de proximité o ye population yɛrɛ bɛ se ka participer cogo min na a yɛrɛ ka sécurité la donc a bɛ Gawo concerné a bɛ Tombouctou concerné a bɛ Kayi concerné a bɛ Mopti concerné o sigikafɔ ninnu de la population civile bɛɛ rencontré la musow denmisɛnninw sifinw olu yɛrɛ ka faamuyali ye mun ye concept de police de proximité la olu ni tenicogo jɛ bɛ cogo di aujourd'hui o de y'a to commune 3 société civile ani promotion de la femme jɛra ka ni projet initié pour que an bɛ se ka ni sifin kɛmɛ formé an b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye kɛrɛnna fa kɛlifa nin tun y'ale kan ye u y'a fɔ cogo min na ala ka ka nafaso sirada ye ka ɲɛsin marabolo bɛɛ lajɛlen ma n'an bɔra ye ministre b'an ka jamana kɔnɔ n'u ka baara ɲɛsinnen bɛ bolimafɛnkow ni sirabako yɛrɛ musakaw sirabanko yɛrɛ sariyaw la matarafali o ministre y'a sɔrɔ batali kɛ damilakaw furumuso Madina Sisoko olu ye fara ɲɔgɔn kɛ ka se ka chauffeur dɔw ta k'olu kalan u bɛ se ka siraba yɛrɛ sariya olu bɛ se ka matarafa cogo min na baara in kun ye fɛn jumɛn de ye ministre Madina Sisoko ale b'a ɲɛfɔ an ye an k'a lamɛn. An bɛna ka na nin jɛrɛ in sigi bi walasa a ka kalanfa jolen minnu bɛ yen ani aw kanimɛ minnu bɛ yen n'olu bɛ sira ka ɲɔgɔn fɛ polisiw n'olu ye filefiyɛlaw ye an n'olu bɛna a bɛɛ bɛ sigi olu fɛnɛ anw bi siraba kasara kɛlɛ mais aw bɛ bolili sariya min bɛ yen kɔnɔ n'an b'a fɔ o ma ko circulation routière o kalifalen don polisiw ma donc olu fɛnɛ ka gafew b'u bolo anw fɛnɛ ta ka siraba kasara kɛlɛ o gafew b'an bolo donc n'aw sigira olu y'u ta kalan aw y'a ta kalan aw b'a ta faamu olu b'u ta faamu n'a sigira ka hakili lafalen kɛ ne hakili la n'an bɛɛ farala ɲɔgɔn kan siraba kasara an bɛ se k'a kɛlɛ. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye ministre kan ye Madina Sisoko a fɔra joona an bɛ dugawu kɛ ala k'a bila sababa minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye min ye ka dɔn k'a fɔ constitution kɛrɛnkɛrɛnnenya jamana sariya sunba o falɛni ko kuma min bɛ sen na n'i y'a sɔrɔ dɔw b'a fɔ ko an ka jamana kɔnɔ bɛ surati fanga k'olu n'a man kan o kuma min bɛ fɔ Bugunikaw fɛ yen Musa Kɔnɛ ale bɛ jaabi dɔw kan an ka yɛrɛ lamɛn. Ne tɔgɔ ye Musa Kɔnɛ n sigilen don Buguni Rémakɔnɔ Nord la n ye conseiller fana ye Buguni mairie la mouvement bɛnkan o coordinateur ye n ye jamana bɛ bolo min kan a tɛ bala mɔgɔ la maliyɛn bilama kɛla ni min bolo b'a la don min na o ko k'a ka ɲi a bɛɛ ka ɲi nka n'i y'a bolo bɔ a la dɔɔni a bɛ tila k'a da yɛlɛma min ye sariya sunba yɛlɛmali ye ni transition tɛ sariya sunba yɛlɛma cogo t'a la a yɛlɛmala 1974 Musa de y'a yɛlɛma o ye Suwasi ye o kɔfɛ 92 ATT nalen ATT de nana yɛlɛma ni Musa jateminɛ o Suwasi ni ATT jateminɛ o Suwasi olu de sera k'a yɛlɛma bi Suwasi wɛrɛ nana n'o ye Asimi ye bɛɛ b'a dɔn a bɛ se parce que n'o tɛ politicien wɛrɛ dama tɛ se ka bɛn a kan politicien fɛn fɛn n'i ko k'i b'i bolo da sariya sunba la k'i b'a yɛlɛma a bɛ fɔ k'e bɛ fɛ k'a yɛlɛma i ka faveur de la o de kama politicien tɛ se politicien tɔw nana u y'a tenter o k'a bila o u ma se mun kama parce que politicien wɛrɛ tɛ sɔn u b'a fɔ ko nin bɛ fɛ k'a yɛlɛma de pour que a ka se k'a ka 3e mandat kɛ donc olu tɛ se ni transition nana jamana nin yɛrɛ tɛ se ka taa ni yɛlɛma dɔ ma don sariya sunba la maliyɛn bɛɛ b'a dɔn maliyɛn bɛ ɲɛtugu ko dɔ kan hali n'a ɲɛ b'a la n'ale kɔni kelen ka intérêt t'a la n'a fɔra ko jama foroba intérêt de don an tɛ sɔn an bɛ mankan ci mɔgɔ dɔw bɛ a fɔ olu ma ko mugutadaw olu fana bɛ wuli dɔrɔn ka fara mɔgɔw kan ten ko a fɔra ko a man ɲi a bɛ fɔ olu ma ko mugutadaw olu de bɛ yen sinon sariya sunba n'a ma yɛlɛma fɛn dɔw bɛ accord d'Alger kɔnɔ minnu ni sariya sunba tɛ taa o ni yɛlɛma ma don sariya sunba la fɛn caman bɛ yɛlɛma tɛ se ka k'o la nka fɛn min fana b'a goya politiciens ye e mana élu k'i to nin parti la olu de y'i ta k'i kɛ député walima k'u kɛ maire e b'olu janfa ko ka boli ka taa don dɔ wɛrɛ la sira min dalen don u ɲɛ dɛ n'i y'o kɛ i kan ka démissionner ka bɔ i ka poste la i ye parti min janfa o de k'a ka mɔgɔw bila ka na olu fɛn minnu dadalen don u ɲɛ n'u ɲɛ b'olu yɔrɔw la kɔnɔ n'i y'u kan mɛn ko a tɛ bɛn ninnu tɛ se a kun bɛɛ filɛ minnu yɛrɛ bɛ k'u b'u disi da kɛlɛli la bi n'i y'olu dɔw jateminɛ olu da man ka don hali parti politiques ka kuma la parce que parti politique yɛrɛ mun ye fɔlɔ a ka taa sɔrɔ conseiller hakɛ dɔ b'i bolo hali ni député tɛ yen bi a ka dɔn député hakɛ dɔ de tun b'i bolo ka tɛmɛ nka minnu ka parti dan u ka du ye walima u n'u musow a parti ni dɔw kirila la dan ye Bamakɔ ye a dɔw dan y'a tigi yɛrɛ ka so ye dɔw ta dan u ka quartier bon n'olu bɛɛ taali da don sariya sunba yɛlɛmali ko la e man ka kuma la a kan ka yɛlɛma de wa ninnu de bɛ se k'a yɛlɛma Mali mago bɛ fɛn o fɛn na Suwasi ninnu de bɛ se k'a kɛ sinon décision caman bɛ politicien tɛ se k'a ta dɛ mɔgɔ fɛn fɛn ni jugu ka ca e la e tɛ se k'i kunkolo ta ka taama o hali ni mɔgɔ ye wele kɔfɛ i ja bɛ tigɛ o parce que i hakili la k'i ka jugumantigi dɔ de bɛ k'i wele n ko politiciens ni tubabuw ta bɛ ten de n'i y'a mɛn u kunkolo tɛ se ka kɔyɔ ta walima u tɛ se ka kuma parce que fɛn dɔ b'i n'u cɛ o politicien si tɛ Mali kɔnɔ min bɛ se k'a yɛlɛma ni ninnu tɛ o b'a dɔn parce que u bɛ mun nɔfɛ olu tɛ fɛ ninnu ka tɔgɔ bɛɛ fana de ta ni ye politicien ka problème ye a fɔra ko Faransi tɛ se ka gɛn u y'o gɛn
a fɔla ko Mali kelen tɛ se k'i jɔ n'a yɛrɛ Mali kelen y'i jɔ a fɔla ko Mali armée tɛ se ko ka rebelle kɛlɛ k'a kelen Mali kelen o kɛ bi fɛn fɛn fɔla ko Mali kelen tɛ se ninnu y'a yira malien na ko malien bɛ se dɛmɛ tɛ bɔ kɔfɛ foyi tɛ bɔ kɔfɛ u sela ka avion san u kun wari la u sela ka armes san u ye fɛn caman san ka tila ka mɔgɔw ka saraw kɛ n'a fɔla k'u kana tuguni kana constitution yɛlɛmali fana tɔgɔ ta o man di politicien dɔw ye olu t'a dɔn anw ma se ka fɛn min kɛ anw fana tɛ fɛ ninnu k'a kɛ k'a tɔgɔ sɔrɔ ka constitution yɛlɛma ni transition tɛ mɔgɔ si k'i yɛrɛ nɛgɛ politicien tɛ se an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Musa Kone Buguningaw fɛ ni tun y'ale kan ye maire conseil do mouvement Bɛnkan o coordinateur do a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ min da ka di an ka jamana na Ala k'o sabati n'an bɔra yen PSDA i y'a sɔrɔ o ye kulu ye jamana kɔnɔ na k'i ka dɔn mara ministre so kɛrɛnkɛrɛnnen o mɔgɔw kɛlen bɛ k'olu wele bɔgɔ jeni ka yira k'a fɔ k'u ka parti ni ka se ka ci ka bɔ yen o min waleya min y'a sɔrɔ n'o bɛ sen na mais ka dɔn k'a fɔ kulu in yɛrɛ ɲɛma Ismail Sako ale ye kuma min fɔ o filɛ. Est-ce que ka bɔ k'a fɔ ko insécurité waralen don an ka jamana kɔnɔ ka taa an ka jamana kɔnɔfɔ yan fan fɛ ka na camancɛ yan fan fɛ Mopti Bangas Duwanza Ɲɔnɔ ka na fo Kayi mara kɔnɔ Yɛlɛmane Jijeni Kolokani Jɛma mara kɔnɔ ko maaw bɛ tilen ka bɔnɛ u ni na u ka minɛnw kasara bɛ tila k'u sɔrɔ terroriste bɛ binganiw k'u kan est-ce que o ye jamana sariya sɔsɔ ye wa ka bɔ k'a fɔ jamana ɲɛmaaw ye u ye layidu min ta jamana kɔnɔ jamanadenw ɲɛna u ko layidu timɛ ko timɛbaliya bɛ na ni kɔlɔlɔ jamana kɔnɔ ye kojugu ye wa k'a fɔ camancɛ fanga ɲɛmaaw ye k'u jija u ye kalafili min boloda calendrier électoral u ko matarafa u kana minɛn jɛngɛ o ye kojugu ye wa k'a f'u ye camancɛ fanga ɲɛmaaw k'u ye sariyason kura min bɔ k'o ye constitution kura ye k'u k'a dabila u k'a to yen a kɔlɔlɔ barika ka bon a bɛna ni jamana ka basigibaliya ye tali ɲɛfɛ est-ce que o ye kojugu ye wa o fɔ kun u ka se k'u dabila u k'u tilen u k'u ɲɛsin u taara baara min na u kana don ko wɛrɛ la u ka jamanadenw fara ɲɔgɔn kan o dɛsɛlen don o la k'olu foli ye kojugu ye wa o kɔrɔ u ka se ka fara ɲɔgɔn kan kɛ ka ɲɛ u ka kalafili boloda u nana min kama u k'o kɛ ka taa ka fanga di maa wɛrɛ ma bɛnkan kɛra o de kan o tɛ ka bɛnkan sinsin o tɛ ka bɛnkan sabati o fɔlen o ye kojugu ye wa aw yɛrɛ ko lajɛ donc u b'an wele bɔgɔ jeninen kan an ye jamanadenw ye ni Ala sɔnna ma ni sariya b'a cogo la an jigi b'a kan ko sariya bɛ baara kɛ sariya hukumu kɔnɔna la et tiɲɛ bɛ bange parce que jusqu'ici an ye constitution de 92 an y'a bonya an ye charte de la transition bonya an ye charte des partis politiques bonya ka matarafa an ma sɔsɔli kɛ yɔrɔ si an bɛ taa sariya lamɛn an jigi b'a kan u bɛ tiɲɛ fɔ et Ala ka jamana don tiɲɛ kan camancɛ fanga maaw ka dɔn ko an tɛ bagabaga an tɛ siran n'u ye baara ɲuman kɛ don min na min bɛ jamanadenw lafiya min bɛ jamana bɔ kɔlɔlɔ la ni dunkojugu fana bɛ dabila n'a fɔra ma corruption ni Ala sɔnna ma an bɛ tugu ko ka tɛgɛrɛ f'u kun mais tant que u bɛ nin baara cogoya de la ni jamana jɔlen don ni jamanadenw bɛɛ dadonnen don baara la ni maa min bɛ kuma u b'i ta k'i fili kaso kɔnɔ u b'i bagabaga u b'i bugɔ u b'i dɔgɔya réseau kan u b'i buruja k'an ka jamana kɛ jamana wɛrɛ an tɛ jamana min dɔn tant que u b'o o ko sira jɛngɛnen kan a ka ca Ala fɛ sariya ye min fɔ an bɛ bɔ k'an ka hakilina di d'u ma k'an ka hakilina fɔ an tɛ segin o fɔli la n'o tɛ Mali kɔnɔ maaw bɛ yen u ye marifa ta jamana kama bi olu bɛ gouvernement kɔnɔ olu bɛ CNT la kalo tɛmɛnen u y'u bagabaga kosɛbɛ ka gouvernement bagabaga gouvernement ma sɛbɛn ta k'a fɔ ko u b'u wele bɔgɔ jeninen kan o gouvernement ma bɔ ka marifa ta ka t'u minɛ o k'u don kaso kɔnɔ o bɛ kɛ anw de la parce que u b'a dɔn marifa t'an bolo et an tɛ kɛlɛ la an bɛ hakilina falen de la hakilina falen o de bɛ ɲɛma ka ɲɛ yɛlɛ pour que a ka se ka baara kɛ a ka hakili to bɛɛ la an taabolo ye donc u bɛ taabolo min na u k'o to yen jamana mago tɛ kɛlɛ la an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Ismail Sako kan ye PSDA ɲɛma don an bɛ dugawu kɛ jamana in kɔnɔ na basigi lafiya o bɛna sira min fɛ Ala ka n ka Mali bila o sira kan n'an bɔra yen min ka dɔn k'a fɔ maaw bɛ taa misiriw la sunkalo mana jɔ ni ka taa tafsirikɛyɔrɔw la kɛrɛnkɛrɛnnenya kuranɛ kalan yɔrɔw la ka se ka taa diinɛ yɛrɛ ka taa baraji ɲiniw kɛ o senfɛ misabukaw fɛ Konatebugu misiri k'e ka dɔn an balimakɛ dɔ k'u y'ale ka misiri kɛrɛnkɛrɛnnenya ka dɔn k'a fɔ ale bɛ misiri ka taa ka saki ta moto la o min kɛra a ka fɛn nafama bɛɛ lajɛlen b'a kɔnɔna la a sera Siri Kulubali ale ye ɲininkali k'a la a ye min yɛrɛ fɔ an ka lamɛn. Kalifa Kulubali n se kun kɛra min ye yan k'an to misiri kɔnɔ Musabugu tabisirikɛyɔrɔ la o ye n ka chèque suɲɛ ka bɔ n ka moto la ka an ka motow to kɛnɛma tabisirikɛyɔrɔ la misiri la bon n ka pièce nafaman caman b'a kɔnɔ n ka carte nina b'a la n ka permis b'a kɔnɔ n ka musokɔrɔba ka carte nina b'a kɔnɔ n kɔrɔkɛ yɛrɛ ka carte nina b'a kɔnɔ ka fara n ka voiture carte grise kan a n'a sanni papier ani n yɛrɛ ka moto o fana papier b'a kɔnɔ a sanni papier n'a dédoyement papier bɛɛ nɔrɔmɛ ɲɔgɔn na o bɛɛ b'a kɔnɔ ka fara n ka musokɔrɔba ka analyse papier
dɔw la ani nga ji facture bɛ ji sara énergie la ni facture minnu ye n ye olu dɔw sara olu caman b'a kɔnɔ o de kɛra n se kun ye yan ko in kɛra Kunatɛbugu misiri la gidɔrɔnna yɛrɛ la misiri min filɛ nin ye u b'a fɔ ko Kunatɛbugu misiri alimamu yɛrɛ Kunatɛ misiri yɛrɛ foyi t'a ni gidɔrɔnna cɛ Musabugu Kunatɛbugu nin ko in kɛlen e la e kɛra cogo tiɲɛ yɛrɛ la a ye n degun kosɛbɛ misiri yɛrɛ kɔnɔ an filɛ waati min kɔnɔ an bɛɛ taara ko Ala ko don an taara misiri la ko Ala ko don bon n kɔni ma jigiya k'a fɔ ko an bɛ se k'an to Ala ko sen fɛ ko dɔ bɛ se ka bɔ ka dɔ ka fɛn ta ka taa n'a ye mais ko tɛ bali ka kɛ mais minnu bɛɛ n'i ta kun don misiri la an kɔni y'a jɔ ne kɔni ye moto jɔ tiɲɛ na ne m'a jɔ k'a fɔ ko hakilila fila baara k'a fɔ ko mɔgɔ bɛ se ka bɔ ka chèque ta ka taa n'a ye bon tiɲɛ yɛrɛ la a balila n na a kɛli balila n na k'an to misiri yɛrɛ kɔnɔ n ka wulikajɔ kun ye n ka papier ko ye n ka papier nafama camanba de b'a kɔnɔ an b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye an balimakɛ Kulubalilakaw kɛrɛnkɛrɛnnana Kulubalikɛ ale ka sagi taara Konatelakaw olu ka misiri kɛrɛnkɛrɛnnana o kɔnɔ la Misabugu min bɛ fara nin bɛɛ lajɛlen kan u ka fɛɛrɛ balilen kɛ an balimakɛ ka saki o bɛ se ka ye cogo min na n'a fɔra an ka taa bato la o waati kelen kɔnɔna na bɛɛ n'i ta kun maa dɔw ka ca jama cɛra nin ɲɔgɔnnaw yarabi Ala ka fura b'u ka woro ɲɛma n'an bɔra ye min ka dɔn k'a fɔ garabaliba dɔ o koromokari nɛnɛ tɛmɛnen na min bɛ n'i y'a sɔrɔ o kɛra koyi n'i ye nin garabali yɛrɛ jateminɛ miliyɔn 100 caman don min bɛ n'i y'a sɔrɔ a jɔra Elhadji Komani Tanapo de fɛ k'a di koyi k'a di a n'a lamini bɛɛ lajɛlen ma Sayi marabolo kɔnɔ la k'a daminɛ Masina min ye San Segu mara kɛrɛnkɛrɛnnenya San mara ka taa se min ka dɔn k'a fɔ mara caman bɛ Mali kɔnɔ na kɛrɛnkɛrɛnnenya Mali yɛrɛ ka taa se jamana caman olu bɛɛ lajɛlen bɛ taa nin yɔrɔ in na ka taa sugu jɔ a kun bɛ yen k'a d'u ma ka tila k'a yiriw la ale y'a d'u ma a tɔgɔ ti fɔ a jamu ti fɔ a foto ti ta a ti kuma wa a kun tɛ dɔ ye dɛ u tɛgɛ bɛ se ka di ɲɔgɔn ma cogo min na a kɛnɛ kan maa tɛ se ka lakali n'i ta kɛnɛ kan ka jama bɔ fan bɛɛ lajɛlen fɛ ne gara garabali in koronbo kari la a sen fɛ min ye ko ye dugutigilakaw ka taa se mɛrilakaw ma ka se maa caman ma minnu y'u ka sira di an ka dɔw lamɛn. jama fɛn o fɛn nana yan an b'an kɛ ɲɛmɔgɔ fo n'o ye Komani ye ale ye layidu t'an ye k'an kɛ kalabari ka jɔ k'a di an ma an kɛ mara bɛɛ lajɛlen a y'a di Kuena Nutugu k'a minɛ a fo Bamakɔ jamana o jamana n'a bɛna Kuetugu jɔ a dɔra a bɛɛ tɔgɔ la. ne tɔgɔ ye Ɲɔnsɔn Pilɛ Okuma Sulela ne ye maire kɛ dankan fɔlɔ ye. Ka foli kɛ ka ɲɛsin karamɔgɔ Komani Tanapo n'a jɛɲɔgɔnw ma an kɛ bagan feere yɔrɔ min ni an garisɛgɛ donn'o la kɛ sanga ni karamɔgɔ Komani Tanapo kɛ waritigi ye k'a jɔ an nan bɛ ko o de koromakari. nin baara in ka bila bɛn bɛ ne kunna sabu garabali min jɔlen filɛ a jɔra Koyi sugu min na n'i ye bakɔnɔna yɛrɛ bɛɛ lajɛlen jateminɛ sugu tɛ bakɔnɔna na min bɛ Koyi sugu in bɔ jɔ b'a la o la n'an ye garabali sɔrɔ kɛ dɔ o tɔgɔ la o ye fɛn ye min bɛ n'a bɛna kɛ nafa ye kɛ ɲɛsin sugu jɔbaw ani sigida mɔgɔw bɛɛ lajɛlen ma a dabɔkun ye gɛlɛya min ni o kun donna an ka sigida la k'o kɛ fura ye fura min bɛ ni a bɛna dankari kɛ o gɛlɛya la bɛɛ lajɛlen ka jɛ k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka Mali ni an bɛɛ jɛ b'o la so la an bɛ se k'o jɔ o ɲuman kɛ cogo min. an b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye maa dɔw kan ye min ye garabaliw kɛrɛnkɛrɛnnenya Mali garabaliw olu ka fara ɲɔgɔn kan kolo Bamako yɛrɛ o ɲɛmaaba Bubu Sise ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan a ye kuma min fɔ ye o filɛ. an jɛra yan Komani Tanapo sababu la ka taa kɛ masina ani san ani moti ɲɔnɔ an taara bɛɛ la bɛn kuma na ale de y'a bɛɛ kɛ musaka mun kɛra a la ale de y'a bɛɛ bɔ mobiliw wo a nafolo wo a fɛn o fɛn mun kɛra ale de y'a kɛ wa ale y'a kɛ a ye galibali fana dilan a y'a dilan bɛɛ lajɛlen ye ni an welela o la ka na ni an nana an ka kan ka Komani fo a ye mun kɛ jamana in kɔnɔ n'a y'a sɔrɔ a ɲɔgɔn filanan bɛ yen i b'a sɔrɔ mankan banna jamana in kɔnɔ. Filanan Mali galibali ninnu bɛɛ lajɛlen bi yan bi Mali galibali ninnu bɛɛ de ne bila ka na an ko association ɲɛmɔgɔ ye ne de ye. an b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye Bubu Sise kan ye garabaliba min bɛ Bamakɔ o ɲɛma don kɛnɛ kan ye maa o maa ka nisɔndiya dogo min Komani Tanapo ale yɛrɛ ka kumada kuma dira ma a yɛrɛ ka fɔ nin t'ale kumada ye ale kumayɔrɔ tɛ fɛn bɛ yen n'a se bi ale kan k'o kɛ ka ɲɛsin mara ma fɛn wɛrɛ bɛ yen ale bɛ minnu kɛ min tɛ nin si ye o kɛnɛ kan a ka kuma bɛɛ lajɛlen minɛna maa min fɛ n'i y'a sɔrɔ n'o kɛra so ye ka foli kɛ a tɔgɔ la o kɛra Kɔnzeni Kami ale ye kuma min fɔ kɛnɛ kan ye o filɛ. an karamɔgɔ tɔgɔ la n'o ye Komani Tanapo ye hali n'i y'ale nin kɛnɛ kan a kɛra wajibi de ye a ka na n'o ta a tɛ yen kɛnɛ depuis anw ye karamɔgɔ ye a foto tɛ ta a tɛ filmɛ a tɛ kuma télé la a bɛ fɛn o fɛn kɛ ko n y'a kɛ Ala kama.
an balodan ka fɔ ni tun ye kɔzini ni tun ale kan ye i yaasa ka kunnafoni kun cɛ sayikaw ka commandant ale tun bɛ kɛnɛ kan n'i y'a sɔrɔ commandant sous-préfet n'i y'a sɔrɔ batali ka Seydou Diallo la ale yɛrɛ ma ka nisɔndiya dogo commandant ye kuma min fɔ baara in senfɛ o filɛ. an bɛ kɛnɛ min kan nin ye balenya kɛnɛ de ye nin ye bɛn kɛnɛ de ye nin ye kelenya kɛnɛ de ye nin ye balimaya kɛnɛ ye nin ye sinjiya kɛnɛ. an balodan k'a fɔ nin tun ye commandant kan ye kɛnɛ in kɛra nisɔndiyakoba ye ka se ka maaw fara ɲɔgɔn kan maa minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ maa t'a dɔn olu bɛ gɛrɛ ɲɔgɔn na bi fɔcogo la dozolakaw ka taa se an balima filalakaw bɛɛ lajɛlen k'i ka bonya yira komi an tɛnɛfɔ bi baara min na n'a ye bɛnkan min kɛ masina bɛnkan in ka tila ka taa segin a ka du kɔnɔ na a kurakurayali baara o bɛɛ k'i janto i yɛrɛ la bɛɛ k'i hakili to i ta fana a kɛra maaw ka nisɔn yira fan bɛɛ lajɛlen fɛ a ko kunnafoni ko bɛɛ lajɛlen ɲɛmaaya tun bɛ maa min bolo o tun ye Bakari Tarawele ye ka taa se i ka dɔn k'a fɔ a ka jɛkulu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan k'i ka nisɔn yira kosɛbɛ dɔwɛrɛ tɛrɛ nin n'a ɲɔgɔnna ne ninnu ladigira an ka jamana kɔnɔ an mago bɛ basigi min na k'o bɛ sabati ka nin bɛɛ kɛ faso kɔnɔ na a ma kɛ ko dɔrɔmɛ kelen ko faso k'o d'ale ma ka tila ka bolola fɛnw bɔ ka don an na bɛn bɛ se ka keleya bɛn ni keleya bɛ se ka sabati cogo min na an bɛ dugawu kɛ ala ka nin ɲɛna o ni ka n'u yakubaya n'an bɔra ye bi ye sunkalo tile 5 ye su in a y'a su 6nan de ye sunkalo su 6nan nafila ye jumɛn de ye karamɔgɔ Maliki ka bɔ Joyila an ka lamɛn. sunkalo su 6nan a nafila o ye arakan 2 de n'a fɔra ko nafila jidila de don jagoya tɛ ka daga alakira ko sallallahu alaihi wasallam a ko ni maa min ye sunkalo jɔ limaniya k'a sɔrɔ o b'i la k'a sɔrɔ i jigi dalen don a kan k'a fɔ i b'a sara sɔrɔ k'i ka jurumu min i ye min kɛ ko ala b'a a bɛɛ lajɛlen yafa o la sunkalo su 6nan n'i y'a ɲininka o nafila la o ye jɔko 2 de ye i bɛ kalan kɛ arakan kelen o kelen na ni fatiha ye ani kul huwallahu ahadun ka taa bila a laban na siɲɛ 11 salamu bilalen kɔrɔ kɔfɛ i bɛ sɔrɔ ka nin dɔgɔ in kala allahumma la takhzulni bi ta'arrudi li ma'asika wa a'izni min siyati naqmatika wa mahawika wa ajirni min mujibati sakhatika bi mannika wa ayadika ya muntaha raqabati raghibin ala i kana ne labla ni ne kɛli kan ganga da ala kotaw la nin zungɔlen in kɔnɔ ala i ka ne tanga ka bɔ i ka ɲa ka taa busɔnw ma ala i ka ne latanga ka bɔ fɛnw ma mun bɛ ka dimi wajibiya mɔgɔ kan ala i k'o kɛ i yɛrɛ ka funisiriya kama ani ka nɛɛmɛw kama y'a e ala min ni kanubaw olu mago bɛ da yɔrɔ min na o ye e ala min ye kɔrɔ ye foyi tɛ ala bɔ o dili la. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Maliki Dabele kan ye yarabi ala ka sunkalo ye ni k'a kimɛ ko ɲuman yira an na alisilama bɛɛ lajɛlen la ka musakaw bɛɛ lajɛlen nɔgɔya n'an bɔra yen n bɛ taa jamana kɔ kan Mohamed Samake mun b'e bolo. an karamɔgɔ an bɛ taa Etats-Unis an b'a ladɔnniya k'a fɔ min ye fiɲɛba ye ka fara sanji kan o dɔgɔnin wulila Etats-Unis marabolo min n'o ye Mississippi ye min kɛra sababu ye ka maa 23 ka olu bɛɛ lajɛlen kasaraw ni la wa k'a kɛra sababu ye ni ka so caman ani cakɛyɔrɔ caman ko olu bɛɛ lajɛlen kɔni tiɲɛ nin waati in na wulikajɔw bɛ sen na ka dɛmɛ don maaw ma maa minnu ye kasara sɔrɔ nin ko in na hali bi Etats-Unis min ye jamanakuntigi ale danga n'a fɔ vice-présidente américaine na n'ale tɔgɔ ko Kamala Harris ko ale kɔni bɛ taamala farafinna jamana kɔnɔna na waati na a yirala k'a fɔ kabini kunu kari ko a nana Gana jamana kɔnɔna la wa ko taama in ko a bɛ to sen na ko kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ jɛɲɔgɔnya ni teriya sira min bɛ farafinna jamana ale ni Etats-Unis jamana ni ɲɔgɔn cɛ ni ka o kologiriya kosɛbɛ kosɛbɛ n'an bɔra an bɛ taa Faransikaw fɛ yen an b'a ladɔn k'a fɔ min kɔni ye dagaba wuli o bɛ Faransi kami semaine caman a yirala k'a fɔ min kɔni ye jamanadenw ye ko wulikajɔw bɛ sen na fan bɛɛ lajɛlen fɛ wa ko dɔwɛrɛ t'u da dɛ min ye Faransi jamanakuntigi Emmanuel Macron ko a ka se ka tɛgɛ ko ka bɔ fanga la pewu bawo kabini cɛ kɔfɔlen nana sa ko min kɔni ye gɛlɛya ye k'o bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ wa kunnafoni ko fɔla sibiri don min ye wulikajɔn ye ko dɔgɔnin farala ka kosɛbɛ bawo ko Faransi ale dugubaw dama tɛ dɛ k'u taara fɔ togodaw bɛɛ lajɛlen la k'a kɛ mankanw ni yɔrɔ kariw ani tasuma don yɔrɔ bɛɛ lajɛlen fɛ n'an bɔra an bɛna an fɛ farafinna min ye Tchad jamana ye sa a yirala k'a fɔ Tchad jamanakuntigi kɔrɔ min ale kasarala nin la n'o Idriss Déby Itno ye a yirala k'a fɔ ko min ye maa 180 ko olu bɛɛ lajɛlen kɔni minɛnen ko don kaso la bawo ko olu senyera nin ko in na kunnafoni ka fɔ la ko min ye jamanakuntigi min bɛ nin waati in na n'o ye Idriss Déby ale yɛrɛ denkɛ ye ko a kɔni hinɛna nin maa ninnu na ni ka u bɔ kaso la n'an b'a fɔ ko grâce présidentielle la ni maa 180 ko bolo bɔra a bɛɛ lajɛlen kan na n'an bɔra yen an bɛ segin ka na an yɛrɛ fɛ Mali kɔnɔna la min ye farikolo ɲɛnajɛ kɛbagaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya min ntolanci tɔnw ye ka taa se u ka ɲɛmaaw ma ka taa se ayiwa Mali jamanaden bɛɛ lajɛlen ma ko olu kɔni dusuma kasalen don kosɛbɛ kosɛbɛ bawo an ka ntolantanna kɔrɔ min bɛ yen n'ale tun ye cɛlu kɔlɔsibaga ye n'a tɔgɔ ko Ousmane Farota san 1994 ani 94 n'o ye 1994 ye ko ala y'ale militi dɔgɔya sibiri don yɛrɛ k'a fɔ ko ni ma kɔfɛle ko cɛba de tun don
ko ya jɔyɔrɔ fɔ kosɛbɛ mali ntolanci ko o la kosɛbɛ wa ko a fatura ka si to san 58 jɛnɛjaw bɛɛ lajɛlen kɛra kari do quartier malikaw fɛ u yɛrɛ ka denbaya la an bɛ dugawu dɔ kɛ ala ka hinɛ alisan furo bɛɛ lajɛlen la karamɔgɔ ablaye nin bɛ dansigi an ka jamana kɔ kunnafoni la bi sɔgɔmada in na an bɛ dugawu kɛ ala ka badabada nɔgɔya ni alisilama furo bɛɛ lajɛlen ye yarabi ka jigiyɔrɔ ɲɛ ala ka gɛlɛya bɛɛ lajɛlen ta kɛcogo ɲɛ nin bɛ dansigi kunnafoni na bi nin ka karafe samanin bɛ sɔrɔ min ka dɔn ka fɔ kɔɲɔkɛ bolo n'o ye Fanakaw ka kakɔlɔkɛ jɛma ye Musa Fana